sɔrɔ. Mais n'u bɛ fɛ k'a suma e fɛ ka na olu fɛ yen, u bɛ balansi belebeleba in ta min ka girin k'a sigi. N'o kɛra, e tɛ kilo caman sɔrɔ, e tɛ wari caman sɔrɔ. Ni maa ninnu de ka ca, ni camanba de bɛ yen nɔ. O kɛlen tumana min na, Nabila Isa ko, a ko ko nin de kɛra? Ko awɔ. Ko bɔn, ne Nabila Isa min ɲininka ni Ala ka danaya ye, ni e wulila nin kɔfɛ ka na diɲɛ na tuguni, yala est ce que e bɛna segin masakɛya ko ninnu kan? Yala est ce que e bɛna segin ka tila ka Ala kota dɔ kɛ wa, min bɛ digi Ala la? Yala e donna ni jahanamaso minnu kɔnɔ, halisa e bɛ min kɔnɔ yen, mais i kolo jalan dalen filɛ yan, i farikolo dalen filɛ yan. Yala ne Nabila Isa ye lawuli ka bila diɲɛ na, e bɛna sɔrɔ n na tuguni wa? Cɛ ko ko ayi. Nabila Isa ko ko baasi tɛ, bɔn, n y'i wuli ta. Cɛ wulila k'a kɔ don. O cɛ in tuubira ka kɛ silamɛba ye, ka kɛ aladɔnba ye, ka tila ka segin ka taa lahara tuguni a silamɛlama. Kumana min na o kɛra, kumana min na, don dɔ, cɛ dɔ tun bɛ yen, ale ka baara kun bɛnnen don fɛn bɛɛ ma. Ale ye fɛn bɛɛ ye k'a to yen sa. Ni maaw taar'u ka su don dɔrɔn, ale bɛ taa su wɔsɔ k'o tɛgɛ tigɛ a n'o ka kasange ye, a magoya yɔrɔ, a b'olu tigɛ ka taa n'o ye ka t'olu feere. A ye su badenma kɛ ten. Ɔ, don dɔ, npogotigi dɔ fatura, ala jɔnba. Ni npogotigi in fatulen, u y'a seliji ka janaba ko ka taa seli a kan, ka su ta k'u kunda kaburudon kan, diɲɛ ni lahara frontière, ka taa npogotigi in da ye. A yɛrɛ farala su donbaw kan koyi, ka tugu u nɔfɛ ka taa su dora. Kumana min na maaw y'u kɔ don, kumana min na ni maaw y'u kɔ don, bɛɛ taara, cɛ in nana, a ye kaburu walanga, a jigira dingɛ kɔnɔ, a ye fini bɔ muso in na. Muso in ko diyara a ye. Ala y'a lajarabi, kaburu fɛrɛla a bolo, a ye jɛnɛya kɛ muso in na. Ala ye su da labila, a kumala de, a ko: "E karisa, e ni ne tun ye kabila kelen, e ni ne tun bɛ dugu kelen, an tun bɛ tɛmɛ tɛmɛ ɲɔgɔn na. E m'i kun fɔ n ɲɛ, i ma fɛn fɔ n ɲɛ, fo ne ye n ka alabato kɛ ka to Ala kɔ fo ka na se ne ka don laban ma. Ne dalen kaburu kɔnɔ yan, e bɛ na ne nɔgɔ su cɛ ma." A ko: "N ti yafa ye." A ko: "I banna ka n ka fini fara, alikiyama nɛnɛ ka bon." A ko: "N ti yafa ye." O kɛra kumana min na, nin ko in bɛnna ni Alakiraba tile ye, sɔlɔlahu alayhi. Cɛ ni kɔnɔnafili bolila, a bɛ hawa hawa, a bɛ kule, a taar'i jɔ Alakira ka da la. Dɔ donna so kɔnɔ, a ko: "Kira, maa b'i ka da la." Alakira bɔra, a ko ko: "Cɛw, mun kɛ bɛ?" A ko ko: "Kira, ne ka baara de tun ye su wɔgɔsɔli ye. Ni fatuli min kɛra, n bɛ taa o janajakɛyɔrɔ la. Ni mɔgɔw y'u kɔ dɔ dɔrɔn, n bɛ taa su bɔ ka n magoya yɔrɔw tigɛ su la ka t'olu feere. N ye n ka nafolow sɔrɔ o la." Kira ko ko ahan. A ko: "Cɛw, min ma ni Ala ka danaya ye, yala e ka nin subɔ in kɔfɛ, e ye su wɛrɛ bɔ wa?" Cɛ ko ko aa, k'ale ye su bɔ. Kira ko: "K'i ye su jumɛn bɔ? K'i ye mun ye subɔyɔrɔ la?" A ko ko: "Kira, ne taara su dɔ bɔ, n taara sɔrɔ su in dalen bɛ, a kunkolo ku falen b'a kunkolo la, a kunkolo falenlen don ku la." Kira ko: "I m'o maaw dɔn wa?" A ko k'a m'o dɔn. A ko: "Ninnu fana de ye maaw ye, maa minnu bɛ wali nafolo minɛ k'a dun, ka tila ka t'u sigi ka kuma i kɔfɛ juguman na." Kira ko ko nin y'o maaw kɛcogo de ye. Kira ko: "Yala cɛw ye su wɛrɛ bɔ wa?" A ko k'a ye dɔ wɛrɛ bɔ. A ko: "I ye mun ye subɔyɔrɔ la?" A ko: "N taara sɔrɔ joli kɛlen don ka kaburu fa tɛ, ne ma kasange sɔrɔ, mais n ye tɛgɛ furaw tigɛ." Kira ko: "I m'o maaw dɔn wa?" A ko: "Olu cɛw n'u musow de ye maa ye, maa minnu bɛ yaala ka taa tile bɛɛ ba dɔnkɛ yɔrɔ ni balanisow ni fɛnw na ka na. Walahi, e a diyara dɛ, an ye dɔn kɛ, an ye dumuni kɛ, walahi, an ye kini dun fo k'a tɔ to, kɔɲɔ in diyara dɛ." A ko maa min bɛ taa tile ba ka sɔrɔ denmisɛnninw tilela kɔngɔ la so, a bɛ so yɛrɛ bila sa ka t'i ta kɛ wali kungo ye. Cɛ ye kungo ye, cɛ ye, an bɛ taa ɲɔgɔn kungo la, mais cɛ ye ka t'i jɔ dɔnkɛba la ɲɔgɔn fɛ yen. A ko ko n'i m'o maaw dɔn, olu de filɛ nin. Kira ko: "I ye su wɛrɛ bɔ wa?" A ko: "N ye su wɛrɛ bɔ." A ko: "I ye su jumɛn bɔ?" A ko: "Kira, n taara su dɔ bɔ, n taara sɔrɔ su in dalen bɛ, fini bɔlen don a la, mais a bɛ yɛrɛ yɛrɛ kiyama nɛnɛ bolo." Kira ko: "I m'o maaw dɔn wa?" A ko i m'o dɔn. A ko ninnu de ye maaw ye, maa minnu bɛ taa ɲɛgɛn sutura yɔrɔ ka taa o kɛ, u jɔlen bɛ yen, n'u bɛ ɲɛgɛn sutura yɔrɔ la, maaw bɛ kɛ baro la kɛlɛ ma, u b'u kunkolo la wa. Ne ko karisa, aw ma te sigi yan? E halisa aw ma foyi san k'o dun, hali marabatigɛ tɛ yen ka kɛ te la. A bɛ ɲɛgɛn na, a bɛ koli la, mɛ a bɛ ka nin fɔ. Kira ko ko o tigiw, olu de filɛ nin. A ko i ye su wɛrɛ bɔ a? A ko kira, n ye su wɛrɛ bɔ. A ko n taara su dɔ sɔrɔ, n taara kaburudon na ko n bɛ t'o bɔ, n taara sɔrɔ k'o tɛ yen. Kira ko i m'o maaw dɔn wa? A ko k'ale m'o dɔn. A ko olu de ye maaw ye, maa minnu bɛ jɛnɛya kɛ, maa minnu b'u yɛrɛ kɛ musow ye, minnu b'u yɛrɛ kɛ cɛw ye, n'a bɛ f'o ma ko pereya. Mɛ ivoiriyɛnw y'a daga, perezan yɛrɛ y'a daga, bɛɛ y'a daga. A ko k'i bɛ taa sɔrɔ k'olu tɛ kaburu kɔnɔ, ko wa k'u bɛ jamana o jamana, ko hɛrɛ t'u o jamana la, k'u su mana don yɔrɔ min na, ko mɛlɛkɛw b'u su bɔ de ka taa n'u ye jamana wɛrɛ. Mɛ ivoiriyɛnw, u y'o daga f'u b'a fɛti kɛ, cɛw ka t'u yɛrɛ kɛ musow ye, musow ka t'u yɛrɛ kɛ cɛw ye. E hadamadenw, a ye siran Ala ye. Saya bɛna maa ma k'i to kɛcogo bɛɛ lajɛlen na. Ni Ala y'i da i bɛ sa wagati min na, foyi tɛ se k'o kɔn. I bɛ to nin manamanako in na, saya bɛ taa i tɛgɛ ma, ka saya bɛ t'i ta i tɛgɛ ma ka taa ni alikiyama kiri tigɛyɔrɔ la. Kiriw mana bɔ k'a bin, baraji ni jurumu mana bɔ k'a bin, i bɛ dɔw ye, walayi, nin min kɛlen filɛ, nin bɛɛ tɛ ne ɲɔ ye. Mɛlɛkɛw b'a fɔ, nin bɛɛ tɛ ɲɔ ye, ko seere b'i la. A bɛ wuli kiri don, lahara don, a bɛ haba, a bɛ a jama jɔlen na ye, a bɛ taa fɔ k'a bɛ taa maaw ɲini ko karisa ye seere ye. A b'a fɔ k'a bɛ sen paɲɛ fila, sen ni tɛgɛ b'a fɔ a ma ko seere wɛrɛ b'i la anw kɔ. Wari dira ko k'a di karisa ma k'a man kɛnɛ, e m'a minɛ, i m'a bila i pɔsi la wa? A ma dan sira la, a dira a ma wa? A bɛ fɔ k'an ka taa misiri la, e de tun tɛ taa n'an ye balansokɛyɔrɔw la wa? I bɛ sonyɛli kɛ ni tɛgɛ min ye, yala i ma taa walifɛn ta k'an bila i pɔsi la wa? A bɛ sɔrɔ k'i sigi. Azabul kuburul haq. A ko ja kaburu ɲagata ye tiɲɛ ye. Saya bɛna maa ma nacogo bɛɛ lajɛlen na. Ni saya nana, saya bɛ kɛ du dɔw kɔnɔ. N ko dɔw b'u sigi de, mɔgɔ kelen o bɛ bila misiri sira kan, o kelen bɛ bɛɛ présenter ko nin ye silamɛ du ye. Cɛkɔrɔba kelen bɛ présenter ka bila misiri sira kan. Non, ale tɛ bɔ misiri la abada. N'ale tɛ bɔ misiri la, ale ka so ye nin ye. Hali n'i y'a sɔrɔ o bɛ fɛn mɔgɔ na sugu bɛɛ bɛ kɛ, mɛ u yɛrɛ bolo, u bɛɛ ye silamɛ ye, parce que u ka cɛkɔrɔba bɛ taa misiri la. Kumana min na n'o taara misiri la, i bɛ n'u sigilen sɔrɔ. A ko a ni su, buwadun, a taara misiri la, i bɛ n'u sigilen sɔrɔ telefilɛ la. I bɛ taa n'i ye maa o maa ye o kona sugu ninnu na, o kɛwale ninnu na, i b'a tigi sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ. Mɔgɔ min ma se kulisi yoloyolo, o b'a ka kulisi bɔ a nɔfɛ. O ma se ka kulisi don a yɛrɛ la, o bɛ se ka kulisi don e la bɔ a? Maa min ma se ka hali ka taa baara ɲini a yɛrɛ ye bɔ, e b'i jigi da o kan k'o b'e ta sini? Maa min ton bɛ kare fɛ polonpala la, a ti foyi ɲa, musomaninw kɔrɔ sigili, a ti foyi ɲa, manamana ko, e b'i jigi da o kan ko don dɔ la k'o bɛ n'e ta? O b'e ta ni kan jumɛn ye? Mun b'o bolo k'e ta? Ni banni kɛra o cɛkɔrɔba ka so kumana min na, i b'u ye sɛziw bazew k'o bila wotoro kɔnɔ, bogolon bogolo, banni kɛ bɛ Buwajan fɛ yen, e Serujan wa alimami bɛ na. Ala ka hinɛ a la, Ala ka hinɛ a la, Ala ka hinɛ mun na alimami? Ala y'a fɔ, a ko maa o maa bɔra ne Ala ka sira kan, maa o maa bɔra Ala kira ka diinɛ kan, walayi n'a sara, e maa min bɛ Ala kira ɲɔnabila la ko e ye alimami ye, n'i taara sela su kan, ko ne Ala kira tɛ yafa i ye. Ni maa o maa donna jahanama kɔnɔ, a bɛ fɔ de k'a jo b'a la. Ala ye fɛn bɛɛ bila kɛnɛ kan, a wele cogo, a y'a bɛɛ bila kɛnɛ kan. U yɛrɛ b'a fɔ haramu, haramu m'an bɔ ko fɛn halala. Ko haramu ma bɔ ko fo halala. Ka taa walifɛn ta k'a dun, ko haramu, k'o m'an bɔ ko fo halala. Ko haramu tɛ ka sɔrɔ ko jango halala. Ko jɔn bɛ halala ɲini? Ko n'i ma diɲɛ ta in sɔrɔ yan, lahara ta k'i t'o sɔrɔ. K'i ye fantan ye, n'i ma diɲɛ ta sɔrɔ, i jigi bɔ lahara ta kan. N'an k'a tɔ bɛɛ la sa, u bɛ nin de fɔ ka maaw kunna siri, u bɛ nin de fɔ ka maaw haba haba fan bɛɛ fɛ, ka maaw ja wuli wuli. N'i ma diɲɛ ta sɔrɔ, i bɛ lahara ta sɔrɔ. Au contraire, n'i kɛra fantan ɲuman ye, i ni Ala ka surun. Faama tɛ se ka sigi n'ale ye miliyɔn 1 sɔrɔ bi, ale bɛ jɔrɔ banni na sini ka dɔ wɛrɛ de sɔrɔ. Kungoba b'ale da la. N'i ye miliyɔn sɔrɔ, i ni karan. Ala bɛ se ka e bila ɲɛ jɔyɔrɔba dɔ la, maa miliyɔn hakɛ dɔ, k'o bɛɛ dahirimɛ siri e la, k'e kolonkolon ka t'e kɛ fo banki directeur ye. Ni hakili ma sɔrɔ, a b'o k'a ka kodɔn ye. I ni minnu ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ, a dɔw bɛ maloforo la binsiya na. I ni dɔ bɔra kɔnɔbara kelen, a sara sɛgɛn ni ɲani na. Mais Ala ye e de bila jamana ka banki directeurya ɲɛma. Ni e ma se ka hinɛ i kɔmɔgɔw la, ni e ma se ka hinɛ maa minnu b'i dugu ma, ni e ma se ka hinɛ olu la, e bɛna hinɛ jɔn na? E de ye tenitigi ye. Ni e balima ko ko a karisa, tiɲɛ na ne balima ye e ye, mais i bɛ teni na, teni yɛrɛ ka di ne ye, n bɛ fɛ i k'an don a la, i b'o don o la, ka n'o kɛ ni hasiriya ye. I b'o ɲini k'o d'o ma ko parce que n dɔ don. Hali n'i m'o d'o ma hinɛ kama, o ɲini ka d'o ma k'o ye balima ye. Mais bi bi in na, ni kɔrɔ bɛ baara la, ni dɔgɔnin taara ko karisa, n mago bɛ nin baara in na, n bɛ fɛ k'a kɛ, a b'a fɔ e ni ne ye baara kelen na, o ti kɛ o. N'i bɛ dɔ wɛrɛ ɲini, dɔ wɛrɛ ɲini, nin kɔni i tɛ don nin na yan. Balimaya bilala kɛrɛfɛ, balimayaw banna, sinjiya banna, hinɛ ɲɔgɔnna banna, foyi tɛ yen bilen. An k'an ta kɛ. Ni min y'i ta kɛ, n'o sara don min na, mɛlɛkɛw bɛ t'o ta f'o ye. Diɲɛ sera yɔrɔ la bi, i b'i sigi k'a tɛmɛtɔ la ye sa. Fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ bi. A fɔra fɛn o fɛn kana kɛ, o bɛɛ de bɛ ka kɛ. A fɔra fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka diɲɛ ban ni ko fɔ, o bɛɛ kɛra, wa o bɛɛ dagara. A tɔ yɛrɛ tora fɔlɔ, u k'a fɔ ko Ala wɛrɛ bɛna bɔ tuguni, wali u k'a fɔ ko Ala wɛrɛ filɛ, an k'o bato. A tɔ tora o dɔrɔn de ye. Jama ka jɛ ko Ala kelen filɛ, bɛɛ b'a bato, boliko tɛ, Ala kelen filɛ, ko o filɛ nin ko, mais ko Ala dɔ in bɛ yen. N'o kɛra don o don, dali masa, ale min y'a ka dugukolo fɛnsɛ i ko tapi, ale min y'a ka sankolo gulon, pied t'a kɔrɔ, banamini t'a la, bolo t'a jukɔrɔ k'a minɛ, ale min y'a ka sankolo biri ten tɔ, o don dali masa b'a ka dugukolo cɛ k'a ka sankolo wuli. Bani adamadenw, n'aw bɛ se ka ko k'aw yɛrɛ, a ye ko k'aw yɛrɛ ye. Alajɔn kelen kelen minnu bɛ yen nɔ, o y'a sɔrɔ olu taara. Diɲɛba don, n'a kɛra maa o maa ɲɛna, denyɛrɛni kunsigi bɛ diya don, mɔgɔkɔrɔba kuma t'o la. I ye cɛ ye wali i ye muso ye, diɲɛ laban don i tɛ se k'a dɔn, a gɛlɛya don i tɛ se k'a dɔn. Ko o ko bɛ kɛ bi bi in na, fɛn o fɛn bɛ kɛ, aw bɛ taa jɛnɛya kɛ ka den sɔrɔ, ka taa den faga k'a don dugukolo jukɔrɔ. A ko don dɔ, kuranɛ haya b'a fɔ, a ko iza zulzilatil ardu zilzalaha, kumana min na ni dugukolo wulila ka lamaga lamagali la, kumana min na ni dugukolo wulila dugukolo yɛrɛ yɛrɛ la, ni dugukolo bɛ k'i tufan tufan, a ko n'o kɛra, wa akhrajatil ardu askalaha, a ko fɛn o fɛn bɛ dugukolo kɔnɔ, kumana min na dugukolo b'o bɛɛ poyi ka fili kɛlɛ ma, nafolomafɛnw, wariw ni fɛnw. N'o kɛra kumana minnu na, hadamadenw bɛ girin sanuw ni wariw kɔrɔw kan, hadamadenw bɛ girin jama ni luluw kan. N'o kɛra kumana min na, dugukolo bɛ sɔrɔ k'i kanto o ma. A ko o wagati tɛmɛra, o ninnu bɛɛ ɲinili wagati tɛmɛra. Daliba masa de ye wele da, Ala de ye wele da. Maaw bɛ boli, i b'i ka minɛnw ta, e bɛ bɔ yan nɔ, saya bɛ ka caya yan nɔ dɛ. I b'i ka minɛnw ta k'a minɛ i bolo, i bɛ taa ko n bɛ taa Mutugula. I taatɔ Mutugula, i ni Mutugulakaw fɛnɛ bɛ bɛn ko saya cayara yen, k'olu bɛ ka na aw ka yɔrɔ la. A b'aw sigi k'aw ɲɛjɛ jɔ ɲɔgɔn na, aw bɛ halaw ka bin ten tɔ kelen kelen fo ka taa diɲɛ ban. Ni diɲɛ banna kumana min na, mɛlɛkɛ min ye aw bɛɛ ni minɛ, a bɛ taa. Dali masa b'a fɔ sitanɛ, mɛlɛkɛw bɛ sitanɛ gɛn k'a gɛn k'a gɛn ka diɲɛ bɛɛ munumunu ka na minɛ fo diɲɛ camancɛ la, ka jɔlɔkɔ k'a la. N'o kɛra kumana min na, mɛlɛkɛ b'a fɔ, Ala b'a fɔ mɛlɛkɛ ma ko taa halisa, dafɛn dɔ bɛ yen nɔ e ma min ye. Mɛlɛkɛ bɛ t'i munumunu ka diɲɛ fan bɛɛ lajɛ ka tila ka taa ka segin ka na. A bɛ na ko ala, n ma fɛn ye koyi. Ala b'a fɔ taa, dafɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ. A bɛ t'i munumunu tuguni ka tila ka na. A b'a fɔ ala, walayi ne ma foyi ye. Ala b'a fɔ taa i ka na. A bɛ taa munumunu ka diɲɛ côté bɛɛ lajɛ ka na ko ala, ko dafɛn foyi tɛ dugukolo sanfɛ, ko n y'a bɛɛ faga. Ala b'a fɔ dafɛn foyi tɛ yen nɔ, o tuma na e yɛrɛ t'i dafɛn ye wa? N'o kɛra tumana min na, ala bɛ sɔrɔ ka mɛlɛkɛ in ni minɛ. A bɛ sɔrɔ ka taa saya da, ka saya bila siratigɛ alijinɛ jahanama, k'a bila o sira camancɛ la. N'o kɛra tumana min na, u bɛ saya da k'a minɛ i b'a fɔ saga bɛ minɛ cogo min na, k'a da k'a kantigɛ. Saya tɛ yen. N'i taara alijinɛ kɔnɔ, badabada don, khalidina fiha, bɔli t'a la. N'i taara jahanama kɔnɔ, badabada don, khalidina fiha, bɔli t'a la. U b'a fɔ ee, i bɛ taa jahanama kɔnɔ, i bɛ taa kaso kɛ ka bɔ, i bɛ taa jahanama kɔnɔ, i bɛ taa ɛri damadɔ kɛ, wali i bɛ taa san damadɔ kɛ, wali i bɛ taa tile damadɔ kɛ ka bɔ. U bɛ maaw sundi nin de ye ka maaw nɛgɛ ka diinɛ bila pewu. Maaw bɛ taa ala kota kɛ ka n'u biri misiriw kɔnɔ. Maaw bɛ taa ala kota kɛ ka tila ka na k'u bɛna jaga bɔ tuguni. U bɛ maaw nɛgɛ ni nin de ye. Ala minɛ jɔn, n'i ye ala minɛ, a bɛ f'i ye sini lahara jɔn, sini lahara jɔn don k'i ye ala minɛ. N'i ye ala minɛ mɔgɔ kama, walahi, bɛ ala bila. Mɛ n'i ye ala minɛ ala yɛrɛ ɲɛda bonya kama, ala yɛrɛ jati kama, walahi, ala tɛ tila i la. Mɛ ni e ye ala minɛ ko karisa b'a la, n yɛrɛ ka k'a la, ka taa ni karisa ko min m'o la, ni ninnu wulila a b'olu nɔfɛ, ni yankaw wulila a b'olu nɔfɛ, ni e ye ala minɛ o kama, n'olu y'a bila don min na, e yɛrɛ b'a bila. Mɛ n'i ye ala minɛ ala yɛrɛ bonya kama, ala tɛ tila i la. Don min na nabi la Musa bɛ ka yɛlɛ ka taa ala fɛ yen, ani ala bɛ kuma da ni da, ala m'o k'a ka kira ye, ani kira min bɛ kuma da ni da fo nabi la Musa. Ala ni nabila Musa tun bɛ kuma da ni da, fo nabila Musa yɛrɛ y'a danganiya don dɔ k'ale bɛ fɛ ka ala y'a ɲɛ la. Ala yɛrɛ de ko baasi t'a la. Nin ko in kɛra Turu Sina kulu la. Tumana min na ni nabila Musa taara, a taara kulu in na, a y'i jɔ ko ala, n nana. Ala ko Musa, i nana? Ko awɔ. Ala y'a nɔrɔ ɲɛsi ka ɲɛsi tigɛ 1000, ka tila ka o 1000 k'o sarada k'o tigɛ 100, o den kelen k'o sarada sarada k'o tigɛ o 100 ye. Ala ye o den kelen de ta k'o bila dugu ma. O bilalen dugukolo sanfɛ, o ye kulu ci k'a yɛrɛkɛ pa fo ka nabila Musa yɛrɛ kiri. Tumana min na a nana bila a yiri la, a wulila k'i jɔ ko ala, e yɛrɛ yeli ne kun nana a kama, mɛ ala, a ka ɲi. Ne de kun nana e filɛli kama, mɛ ala, a ka ɲi. Ni nin ye e nɔrɔ fitinin ye, ni e yɛrɛ yera don min na, ne nabila Musa, ne na sa. Nabila Musa tatɔ ala fɛ yen, o la cɛ y'i kanto nabila Isa ma, nabila Musa ma wala. A ko Musa, i bɛ taa min? A ko n bɛ taa ala fɛ yen, ala jɔn dɔ kun don. A ko n'i taara ala fɛ yen nɔ, Musa, sama bɛ ne fɛ k'a f'i ye, i k'a fɔ ala ye. Musa ko ko o ye sama jumɛn ye? Cɛ ko Musa, n'i taara, i b'a fɔ ala ye k'a ka ne sɔn fɛn na, fɛn min t'a fɛ, k'a ka ne sɔn fɛn na, fɛn min t'ale ala ka danfɛn ye. Nabila Musa k'a ka tila ka ne ala sɔn fɛn na, a mago tɛ fɛn min na, k'a ka tila ka ne sɔn fɛn na, fɛn min n'a mago t'a la. Tumana min na ni nabila Musa taara se ala ma, ani ala kumara, tumana min na nabila Musa bɛna segin so, a yɛrɛ tɛ fɛ ka cɛ ka ci fɔ. Ala ko nabila Musa, ci ye juru ye dɛ, parce que a siranna o. Cɛ ye kan minnu fɔ, ale yɛrɛ ma da la k'o bɛ se ka kɛ. Ko dɔ ko i ma ko nabila Musa ko n'a fɔ ne ala ye ko n k'a sɔn fɛn na, fɛn min tɛ ne ala fɛ, ko a ma kɛ yan? Ko awɔ. K'a tilala k'a f'i ye k'a ala ka ne sɔn fɛn na, ala mago tɛ fɛn min na, k'a m'o f'i ye. K'a tilala k'a fɔ ne ye ko ne k'a fɔ k'i k'a fɔ ne ye ko ne k'a sɔn fɛn na, fɛn min tɛ ne ala ka danfɛn ye. Nabila Musa ko awɔ. Tumana min na ala y'i kanto a ma, a ko n k'a sɔn fɛn na, fɛn min tɛ ni mago t'a la, i t'o dɔn wa? Ne mago tɛ diɲɛ wari n'a nafolo n'a fɛn si la. Ne mago tɛ diɲɛ dɔnni, a kalan fu, ne mago t'a si la. A ko taa fɔ cɛ ye ko n y'o k'a ye. A ko ko k'a fɔ n fɛnɛ ye ko n ka fɛn d'a ma, fɛn min tɛ ne Ala fɛ. Taa ko n ye denkɛ nɔgɔya ye, wa denkɛ in bɛ tila ka fara maa ɲumanw kan, den tɛ ne Ala fɛ. A ko ko k'a fɔ ne Ala ye tuguni k'a ka fɛn di yan, fɛn tɛ ne Ala ka danfɛn ye. Taa fɔ a ye ko n y'o d'a ma, ko mɛ ko ne ma ɲuman da o la, ne ma ɲuman da muso la. I bɛ se k'i tɛgɛ si dɔ la de k'o furu, ne Ala b'o kolo ɲɛ. Sinon ne Ala ma ɲuman da muso la. Ni muso ɲana a bɛ ɲa, mɛ n'a tiɲɛna a tiɲɛnen. Muso tiɲɛnen bɛ i b'a fɔ tumu donnen buru la, a tɛ se ka dun cogo min na, muso tiɲɛnen bɛ ten de. A ko i b'a fɔ a ye k'a k'a bolo si muso la k'o furu, ko ne Ala b'o kolo a ye. N'i y'a ta k'a lajɛ, Ala kira bɛnakɛ Hamza fagara don min na, n ko muso de nan'i jɔ ko fo k'a faga, ko k'a biɲɛ bɔ ka d'ale ma, ale k'a dun. Hindu ma n'i jɔ ko fo k'a faga wa? Yurudu malola don min na, n ko muso de taara malo ka taa kɔnɔ ta wali cɛ fɛ ka na nkalon da yurudu la kɛnɛ ka jama cɛ la. Kumana min na Ala taara den kɛ ka wa fɛ a ka cɛba in kuma bɔ. Nabila Isufu, n ko muso y'a se ko ma. N'i y'o o ko nasugu ninnu ta k'a lajɛ, i b'a ye Ala ye min fɔ muso kan, a b'a la tigitigi. O tuma na alimami nana, an tɛna kuma jan kɛ tuguni, mɛ ni baro in tɔ a bɛ kɔfɛ, baro in tɔ bɛ kɔfɛ. An ka foli bɛ an lamɛnbaaw ye. Ni maa min sera ka nin kuma in lamɛn, k'i sigi k'a réfléchi, k'i sigi k'a lamɛn, k'a ta ka baara kɛ n'a ye, a bɛ fusaya kosɛbɛ. Diɲɛ tiɲɛna, diɲɛ kɔnɔfɛnw tiɲɛna. Maa kelen kelen dɔrɔn de bɛ yen nɔ min bɛ se ka diɲɛ ja. Maa kelen kelen dɔrɔn de bɛ min bɛ se, Ala bɛ ka diɲɛ to maa minnu kama. Alimami nana, an ka foli. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الصلاة، هيا على الفلاح، هيا على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله.